bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Folli tantoli ame olasi awman wati na awmunu sokolon ana bismillah ka layna bamanakan kibara konna la kasangani bi araba juin kalo kile saba samba fla ani muga ani woro anga kibara baglo do na talike lakana ko sra fe fintigla kawka ministre délégué ni oye général division Umaru Jaraye aleni ma chama nyap ma ka yasa kaseka kuma lakana ko wulikajo baramuni obesena kaseka o kuma nyogo ke ikrani ani kidali farafaral kelaw nu wolo ko flaw olube baramuna libi jamana de kembe sraye o bolo Kasim Traoré bna nyafol ke aye oka jamana kono ki barabna tani anye fami tomutu ko baramana ko na ki barakono ko taji songo gela lembe ko sebe litri ka tayra sorofo kemenani akela segu marabolo nyamo yara ka fo ken la procureur ko mamunu me ka taji ngana nganamu ko wulka jobna bolda olu kama ko an kibaram tan ay Niger jamana kono la general d'armée Abdourahmane Tiani alebe tamala kata turki ko feno ya saka saka tabulu nyomo ke Amerique jamana nyema Donald Trump yara ka fo ko alebe feka manyogo de ke ni Iran ka gidiye Mustafa Khomeini ko yasa kelen kaseka fusiri ala ninde anga wulana kuna fulla kuma wado e soni amena kibara wara fara munun kan ka nyafolke awye aw danga na jani kibara sra bela jolin sanfe anga jamana be gumun kan bela jelenye dangania soro ani anga nyemaw ka segesegelu kono kayra ka fo ikrani jamana be ka farafrali kelaw deme kerengala mamunu ni ulube fekana ni farali ye kidal marabolo kono nubu toko welo ko flaw ni wati na ayrame ka fo ko libi jamana de be ka demen do uma baw ku ka mena munu be bo ikrani kana duma achama meteme libi jamana de ka boluka yasa ka sega famal soro o kan kebamte fanfe Kasim Traoré alewe sege ni wulika joro ni wala do ko laje an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma waati dɔ la kabini Ukraine ni Irisi ka kɛlɛ daminɛna ka bɛn ni Mali ale ni Irisi ka bolodi ɲɔgɔnma ye jateminɛlikɛlaw caman ni kokɔlɔsilaw caman tun y'a yira k'a fɔ ko Mali ka kɔlɔsi kɛlɛ in kɔlɔlɔ kana na bɔ Mali jamana kɔnɔna na yan bi waati na ko la kɔlɔsilaw ni ko jateminɛlaw maa minnu bɛ n'olu bɛ maramafɛnko kunna kosɛbɛ olu ka hakili jagabaw ye tali kɛ min na o ye k'a fɔ Mali yɛrɛ kɛlɛ daminɛ waati san 2012 waati min ye wolomasiri tabaw ni maa fɔlɔ minnu karila ɲɔgɔn na o ye Libi maa minnu tun bɛ yen n'a fɔra k'olu faso ye Mali ye olu de nana ka na degun ta ka se an ma
o kɔfɛ bamanci jɛkulu ale ni ɲugawale kɛbaaw nan'u sen don olu senna bibi na a bɛ n'a fɔ min ye armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri barika bonyani kojugu fɛ bamanci jɛkulu ninnu segilen de filɛ nin ye ka taa o Libi kelen in na tuguni ka taa dogo yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la ka taa kunsɔrɔ yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la n'o y'a sɔrɔ kɛlɛw bɛ kɛ hakilinaw ni miirinaw la Mali kɛlɛkɛcɛw ye wulikajɔ min kɛ kabini avril kalo ban waati fo kana se bi ma a kɛlen no misali ye wa a kɛlen no tamasiyɛn ɲuman ye sabula jamana fɛn fɛn ye bingali ɲɔgɔnna kunbɛn a si ma kɛ jamana jɔlenya kɔfɛ maa minnu y'a laɲini kɛ u ka laɲini sabatira u bolo o de la bi Libi worodugu yan fan fɛ sɔmi kɛlen no k'a yira sa k'a fɔ ko FLA maaw u ni bamanci jɛkulu ni ɲugawale kɛbaaw u kɛlen no k'o kɛ u ka minɛnw ta yɔrɔ ye tajiw bɛ ta ye maramafɛnw bɛ ta ye min ye minɛn wɛrɛw bɛ ta ye caman gosira Bamakɔ ni Mali fan caman fɛ u y'u kurabaso ka taa u da ye FLA dun dogo tɛ min na fiyewu o ye k'a fɔ Ala ni Faransi ka sababu ale ni Ukraine ni mercenaires dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o de la bi maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ Ukraine ni mercenaires minnu filɛ nin ye olu minnu ka baga wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen u yɛrɛ ka hakɛ ɲini ye n'olu dɔw kɛlen tɛ ka nin sira don min ye Mali bamanci jɛkulu kɔrɔw kɔrɔ nka jateminɛlikɛla wɛrɛw y'a yira k'a fɔ u ma sira don u kɔrɔ sabula u yɛrɛ bɛ sira in dɔn kɔrɔlen u b'a kɛnɛ kan wa u b'a ko kɛcogo fana ɲɛdɔn min ye ko in na koba ye sa o ye k'a fɔ kɔsa in na pankuru dɔ kɔni Ukrainekaw fɛ yen explosive kɔni tun b'o kɔnɔ k'a sɔrɔ ma fɔ Libikaw ye Libikaw olu ma sɔn u ka jigi u fɛ olu y'o minɛ min ye Ukraine ye ko yalama dugujukɔrɔmuguw bɛ pɛrɛn ni minɛn minnu ye waleya cɛjugu minnu bɛ sigi sen kan ani k'a lajɛ ka jatigɛ waleyaw kɔkɔrɔma donni kɛ ko Libi fana sɔminen a la sa k'a fɔ nin waleya tɛna ɲɛ ale fɛ yen nin kibaruya minnu bɔlen filɛ nin waati laban in na ka ɲɛsin Ukraine ma a bɛ ka maaw siran kosɛbɛ sabula min ye bamanci jɛkulu ye olu bɛ Libi fana Libi yɛrɛ fana tilalen don ko ye fala ye sabula gouvernement fila de bɛ yen u bɛ jɔnni kanu na u bɛ jɔnni juguya la o dɔn tɛ fɔlɔ bɛɛ n'i ka marifa don ye bɛɛ n'i ka wulikajɔ kɛcogo don o de la sa diɲɛ seleke naani bankun ka bi ko Libi ko in kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na maa mafalenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a bɛ nin dagun in de la bi Mali kan ka wuli k'i jɔ ka ɲɛsin ko de la justice ma fala ye ka laɲini kɛ ye yaasa Ukraine ka nin wulikajɔ ninnu nin banbancɛwale ninnu nin ninjugawale kɔkɔrɔma donni a bɛ se ka dan siri a la cogo min na sariya ko ta nasira fɛ yaasa Mali yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na. Kunungo sɔgɔma ɲɔgɔn ye dɔ kɛra an ka fintigilakaw ka minisiriso o jabala la ɲɔgɔn ye mun ni a bolila fɛlɛn dabalen mun ni a b'an ka fintigilaka ɲɛmaw bolo ka se ka kumaɲɔgɔn kɛ u ka kɛnɛ mun ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana minisiri délégué mun bɛ lakanako ani fintigilaka kɔrɔw ka koɲɛ bunakun kan ni o ye général division Umaru Jara ye ka fara fintigilakaw ka ɲɛma caman kan ni kɛnɛ ka yɛrɛ lamɛn k'a fɔ ko sɛbɛnfura mun kun b'u bolo a bɛ taa sɛbɛnfura caman na ka baabu bolo u ka fɛlɛn dabalen mun bɛ yen nɔ yaasa lakanako an ka kɛlɛcɛw bɛ ka wulikajɔ mun kɛ kɛlɛdagaw la yaasa ka jugu kɛlɛ ka malidenw u bolafɛnw lafiya ka kuma kologiriya o kan kosɛbɛ secrétaire général mun bɛ minisiriso in kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔw bɛna boli jamana fintigilakaw ani kɛlɛ fɛlɛ kura mun ni o tan bɛɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi kɛlɛ yɛrɛ koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ jamana kuntigi bolo ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye ni ale ka hakilina ye fo ka taa se fintigilakaw ka ministre délégué ma u ka fara ɲɔgɔn kan ko ka se ka fɛlɛn dabaliw bila sen kan maliden bɛ se ka lafiya cogo min na général division Umaru Jara a kɛlen ka kɔrɔfɔta kɛnɛ in kan a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Sadio Kamara ma ale mun ni a buruna k'a to jamana kɛlɛ la ani ka jamana kumabɔ o wale kɔnɔna la ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko fintigilakaw wulilen do ka jɔ u kolo giralen do wa dɔ fara mɛ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan yaasa maliden bɛ se ka lafiya cogo min na minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen an ka marabolo kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen sibiri ɲɛ kelen tɛ yen nɔ bi ni an ka cɛfini tabaw tɛ munumunu salo paturu ani sɛgɛsɛgɛli ni larawu la yɔrɔ mun na wa ko a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jugu minnu bɛ yen ni u bɛ fɛ ka na ni farafarali an ka jamana kɔnɔ ka o jugu ninnu bɛɛ lajɛlen so ci k'u daga bɔ an da la an ka fintigilakaw ka minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko malidenw ka jigisigi sɔrɔ ani malidenw ka da fintigilakaw la ko diɲɛ don o don fɛlɛ kura ni wulikajɔ kura mun bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ fɛlɛ ninnu bɛna ɲɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan maa nana masuma la ni o ye population civile ye olu ka fintigilakaw kɔkɔrɔma don n'o kɛra kɛlɛ bɛ ɲɛ wa se bɛ sɔrɔ jugu kan an ka jamana kɔnɔna la nɔ Burkina Faso kaw ka carte biométrique
o baaraw kolobon karli kɛra carte biométrique mu ni u yɛrɛ k'a fɔ Burkina Faso ka den mun sigin bɛ Mali kɔnɔ ni u ka ca kosɛbɛ ko ka se ka olu ka carte biométrique ka a baaraw daminɛ o kɛnɛ mun kan an ka jamana duguba kɔnɔ ko lakana ministre ni original division Daoud Ali Mohamedine ye ale kun bɛ a ministre ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ni o ye Burkina Faso kaw ka ministre ye ko nin kɛnɛ in bɛ tali kɛ AES jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ ni wulikajɔ mun kɛ don tɛmɛnen na ka yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana sabaw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ an ka don ka bɔ ani ɲɔgɔn cɛ jagoko siraw ni tamako siraw la sɛbɛnfura kow la an bɛɛ lajɛlen ka kan kelen fɔ ko nin ye o hakilina de sabatitɔla ye tantɔn ni o ka carte biométrique ka a bila sen kan fo ka taa se passeport biométrique ma o mun b'a to Burkina Faso ka den mana taa Niger ni a nana Mali kɔnɔ a k'a yɛrɛ sɔrɔ a yɛrɛ bara kɛnɛ mun kan ni Burkina Faso kaw ka ministre ani fo ka taa se polisila ɲɛma ani ministre mun bɛ an ka jamana kɔnɔ duguba kɔnɔna ko nakun kan nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ ko u nisɔndiyara Damiale Julien Sanu ni o ye Burkina Faso kaw ka ministre ye ale yɛrɛ ye a ka passeport biométrique ka o sɔrɔ o mun dira a ma Daoud fɛ ko nin ye taamasiyɛnba ye nin nisɔndiyakoba ye Burkina Faso ka den minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ nin b'u ka sɛbɛnfura ko k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya yaasa u bɛ se k'u ka baaraw kɛ lafiya kɔnɔ la ani AES jamana ka kɛlɛya ni badenya o mun bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ka se ka o kɔrɔsiyɛn ka taa fɛ sɛbɛnfura ko bunakun kan an bɛɛ lajɛlen ka se ka kan kelen fɔ duguba kɔnɔna lakana ko o sira fɛ an ka polisilakaw ye wulikajɔba kɛ kɛrɛnkɛrɛnla commissaire mun ni o bɛ Daravela Bolibana ni a ɲɛmaa bɛ commissaire principal Adama Nama Keta bolo u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka u tɛgɛ da siganama maa 4 kan maa mun ko ni u kun dɔn bɛ kosɛbɛ ni moto suɲɛ ye katakatani ni a ɲɔngo ka sanga ni u ye damakasi sɛbɛn caman de sɔrɔ maa minnu ni olu ye gɛrɛntɛ sɔrɔ ka bɔ ni sonba kulo ninnu yɔrɔ bingannikɛla ninnu kɛra sababu ye ka maa mun ka degun lase u ma olu ka damakasi sɛbɛn de cayara kosɛbɛ o de la ko komisariya ye ni o ye Wolofabugu Bolibana fo ka taa se Daravela Bolibana o ye larawiliw kɛ ka ni kin ninnu bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na larawuli mun n'a kɛra sababu ye ka taa tɛgɛ da maa fɔlɔ dɔ kan u kɛlen ka ɲininkali busamisɛn gan o la o de ka sɔrɔ ka a tɔw yɔrɔ yira maa mun ni moto bɛ taa di ale ma o ko o feere u sɔrɔ ka taa ale fɛ yen nɔ ka taa tɛgɛ da u kan a maa ninnu ko a bɛɛ lajɛlen ye sifinnakaw de ye k'a daminɛ san 19 san 22 fo ka taa se san 35 ma olu de bɛ ka nin baara in kɛ larawuli ni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ komisariya de polisi yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ to sen na maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ dulafɛ kɔnɔnaw la n'u bɛ taa moto di u ma k'u feere ko nin bɛɛ lajɛlen u ka réseau in u bɛna munumunu salo kɛ ka se ka a bɛɛ lajɛlen so ci wa ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Bamako duguba kɔnɔna la yan nɔ ka se ka maaw ni o bololafɛnw lakana wa polisiya ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ni maaw ye sigana fɛnw ye polisiw ka numéro bɛ yen ni o ye numéro vert ye ni an ye ko ye comme ni o ye sonyani wale ni bingani wale n'a ɲɔgɔnw ye duguba kɔnɔna kɔɲɔw la an ka 101 ta dɔrɔn ka polisi national wele yaasa kojugukɛlaw olu bɛ se ka kɛlɛ ka na ni lafiya ye an ka sigidaw olu kɔnɔna la marabolo kɔnɔna kibaruya bɛna taa ni an ye segukaw fɛ yen nɔ segukaw ka procureur ye cikan bɔ procureur général mun bɛ segukaw fana a yɛrɛ k'a fɔ ko a yɛrɛ maaw de bɛ ŋanamu na tajiko gɛlɛya nin waati in na o siratigɛ de la yɛrɛ k'a fɔ ko cikan in kɔnɔna la ni maa fɛn fɛn de sɔrɔla taji ŋanamu wale ani fo ka taa se ka taji ta ka taa feere jakuma don a la ka feere sɔngɔ damatɛmɛ gɛlɛn na ko wulikajɔw bɛna boloda u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko siga bɛ kɛ mɛ maa mun na ko u ka nin wale in u k'a dabila yanni tɛgɛ ka da u kan bawo procureur ka communiqué in na maa minnu mana minɛ a la u bɛ se ka taa u yɛrɛ sɔrɔ ɲangini bere mun bɛ yen nɔ fo san 3 kaso ani u bɛ se ka amani sara fo ka taa se $100,000 ɲɔngo ma o de la procureur général mun bɛ segukaw bara yɛrɛ k'a fɔ a bɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ k'i janto nin cikan in na nɔ tɛ maa fɛn fɛn tɛgɛ mana ta ɲangini bere girima o bɛ o sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ kulukorokaw fɛ yen nɔ mangoro o baaraw kɛra ka se ka mangoro feere ko mangoro campagne daminɛna an bɛ waati min na ko bi ko n'i ye ɲina san ta ka suma san tɔw la ko ɲina san ta ka fɛgɛn kosɛbɛ o sababu la mun ye nin waati in na sango tun b'a sɔrɔ mangoro bɔra ka caya ka se hakɛ mun na ko ɲina mangoro bɔta o dɔgɔyalen don jateminɛlikɛlaw yɛrɛ k'a fɔ ko san ma na ka labɔli kɛ o de kɛ bɛ sababu ye ka se ka mangoro ka o dɔgɔya nka mangoro feerelaw yɛrɛ k'a fɔ jagoya do dɔ bɛ fara mangoro sɔngɔ kan an bɛ waati min na ko bi ko mangoro kilo a bɛ ka taa k'a feere 200 fo ka taa se 300 ani 300 ɲɔgɔn ma sugu olu ni ɲɔgɔn cɛ ko ka sababu kɛ ni san kun nana ka mangoro bɔ ka caya sɔngɔ tun bɛ sɔn ka jigin
korokaw fɛ no sifinakaw ye wulikajɔw kɛ yasa ka sanuya ani bɛsɛya walew ka o bila sen kan ka sanga ni bi sɔgɔmada ye juin kalo kunungo sɔgɔma juin kalo tile 2 korokaw ye wulikajɔw kɛ maa minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Burkina Faso kana koro olu ka sitiw la ka taa yɔrɔ furan sanuya ni bɛsɛya walew ka se ka o boloda korokaw ka sifinakaw ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni u sigimɛ diɲɛ fan bɛɛ olu ka kulu de ni hakilina ta ka yɛrɛ k'a fɔ ko dugu sanuyali o ye dugudenw yɛrɛ jɔyɔrɔba ye ni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sigidaw bɛ sanuya hakaja ka kɛnɛya ka o nati Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ ko taji sɔngɔ gɛlɛyalen bɛ yen kosɛbɛ taji litiri kelen k'a bɛ ka feere 400 hakɛ la a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko taji sɔngɔ gɛlɛyalen kabi kunungo Tɔnbukutu dugudenw bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba de lase u ka baaraw ani u ka taamaw bɛɛ lajɛlen ma o siratigɛ la yɛrɛ k'a fɔ ko taji a bɛ ka taa fo 400 kuma dɔw la 300 ani kɔ ko o de siratigɛ kɛ bɛ ka gɛlɛyaba lase u ma ani jagokɛlaw fo ka taa se ka maaw bɛɛ lajɛlen ka taamako gɛlɛya o de la Tɔnbukutu yɛrɛ k'a fɔ u bɛ a laɲini fɛlɛn dabaliw ka kɛ yaasa taji sɔngɔ bɛ se ka bɛrɛkɛn ye cogo min na Bafula bɛ kaw fɛ yen nɔ dugu 5 ɲɔgɔn bɛ yen nɔ olu kɛ bɛ ka wulikajɔw boloda yaasa ka se ka fosow bɔ ka se ka ji tɛmɛsira labila ji kana tiɲɛni kɛ maaw kun bawo ko an bɛnale samiya waati mun na a ka kan sigida wale ka se ka kɛ sigida sanuya ni bɛsɛya walew hakaja kɛnɛyaso minnu bɛ yen nɔ ani fo ka taa se fosadingɛ minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka o siraw dilan ni siraw dilanna a bɛ kɛ sababu ye mobilitigiw bɛ tɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ ji tɛ don maaw kan ka samiya ɲɛkɔrɔma tigɛ yaasa ji bɛ bilabilali min kɛ siraw kan ani fo ka taa se ka tiɲɛni min kɛ o bɛɛ lajɛlen ka se ka kunbɛn o de la Bafula bɛ dugu caman bɛ yen nɔ k'a daminɛ dayɛlɛ fo ka taa se Fitako Fese Morisita ani Dunge o bɛɛ lajɛlen fara min ɲɔgɔn kan ka se ka nin wale ni sanuya wale ninnu kɛ ko o mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka u ka sigidaw olu lakana ka bɛn ni san na kumaw ye Kebamte fan fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaruya tɔw ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Niger jamanakuntigi journal d'armée Abdurahmane Tiani a ye taamɛminɛnw ta bi sɔgɔmada in na ka bɔ Niger faba ɲamekɔrɔ ni ka i kunda turkikaw fɛ nɔ kɛnɛ mun kan ni a bɛna taa baaraɲɔgɔnya ani jɔɲɔgɔnya ani teriya o baaraw caman kɛ ni turki jamana ye jamanakuntigi kelen tɛ nin taama in na ani minisiri 6 ɲɔngo olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛko minisiri bɛ o la kɛnɛyako minisiriw ani fo ka taa se minisiri caman caman wɛrɛ a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa kɛ Niger jamana ani turki jamana ka jɛɲɔgɔnya ka se ka olu kologiriya k'u kɔrɔsiyɛn Gabon jamana kɔnɔna la fanga sinamatɔn maa mun bɛ yen nɔ ni ale lasagolen don a tun ye a ɲini ko ka kanabilali sɔrɔ nka kiiritigilamaw ye a ka welekan ye ni o y'a ka sɔnalibagaw ka welekan ye ka u ban a ma ko a tɛ kanabila sɔrɔ nin waati in na Alain Claude Bili Binze ale mun ni a dɔn bɛ ni ka ŋwara da fanga la kosɛbɛ Gabon jamana kɔnɔ la kiiritigilamaw kɛ bɛ ka jalaki mun bin a kan ko a ye jamana ka nafolo yuruguyurugu ani fo ka taa se jamana ka nafolo dɔw yera a nɔ la san 2008 2008 kumaw la o siratigɛ de la ko a kan ka kiiri o de la kiiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ ko fanga sinamatɔ in tɛ se ka labila ko f'a ka kiiriw ka kɛ ka ban Rwanda jamana ni Faransi bɛ ka boloɲɔgɔnmaw kɛ yaasa ko Rwanda kɔnɔ la silasa mun kɛra maa mun ye gɛlɛyaw sɔrɔ ka se ka olu ka tasarali kɛ u ye
walima maa minnu ni olu joli bɔnna hakɛ mun ni faransi kan ka di oranda ma ka se ka o baaraw ko olu latigɛ faransi jamana ɲɛma ani oranda jamana ɲɛma u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna faransikaw bara ka yɔrɔ sigi yɔrɔ mun ni a bɛ maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ mémorial a bɛ olu ka taamasiyɛnw kofɔ a b'u ka tasibila kofɔ ko u bɛna a kɛ yɔrɔ belebeleba ye ko ka sabu kɛ silasa mun ni a kɛra 1994 a ko man ka to ten tɔn sarali kan ka kɛ ni o ye réparation ye ko o fɛɛrɛ dɔ kɔnɔna la ni oranda jamana kun kɛn bɛ k'a ɲini faransi fɛ a bɛ waati jan bɔ ka se ka o sarali kɛ o hakilila de kɔnɔ ko kumaɲɔgɔnw ani wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka o ko in sara Zimbabwe jamana kɔnɔna la yɛlɛma dɔw kan ka don sariya kisɛw la u ka sariya ɲɛbila dɔ kɛn bɛ ka yɛlɛma dɔw boloda sariya ɲɛbila mun ni o bɛ dɔ fara jamanakuntigi ale ka kumaw kan wa ko ni sariya ɲɛbila in fana ni o ye projet de loi ye ni a ye sira sɔrɔ o b'a to jamanakuntigi kalata ani fo ka taa se kalata wɛrɛ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a ma wasadenw de bɛ kɛ o la sisan ka jamana ɲɛmaa ka a suganti wa ko ni sariya sugu in n'a ye sira sɔrɔ jamanakuntigi ka fanga bɛ bɔ san 5 la ka taa ni a ye san 7 la wulikajɔw ni hakili falen-falen bɛ ka kɛ o sariya ɲɛbila in de kan Itali jamana kɔnɔna la a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko tunkarankew bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ jango tunkaranke minnu bɛ taa cikɛw la ni o ye foro kɔnɔ baaraw ye maa 2 ɲɔgɔngo ko u ye olu ɲɛnɛman jeni ka sabu kɛ u ka baarakɛ wari mun n'a kan ka sara u ye bawo maa dɔw de bɛ ka tunkarankew ka u joli min ka u ta baara la ka u di maa wɛrɛw ma k'u di tubabuw ma o maa minnu bɛ kɛ sababu ye k'u ka nafolo minɛ o maa minnu bɛ yen nɔ ni u b'u wele ko caporal to ko o ko in de kɛn bɛ ka tunkarankew sɛgɛn kosɛbɛ Afghanistan jamana ani fo ka taa se Pakistan jamana den maa 2 olu de jenina ka sanga ni juin kalo tile fɔlɔ ye o siratigɛ la kiiritigɛmɔgɔw ye a yɛrɛ k'a fɔ maa minnu bɛ tunkarankew ta ka taa u exploiter k'u di baara la maa wɛrɛw ma ni k'u ka nafolo fanba dun tɛgɛ dara a maa 2 kan ni olu ye Pakistan ka denw ye k'u bɛna t'u jɔ kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ u ye wale mun ta ka ɲɛsin tunkarankew ma wa ko ni maa 2 tɛ maa camanba de bɛ yen nɔ minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ka bɔ ni maa ninnu yɔrɔ maa tala kɔkisɛri ninnu n'u ye sababu kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase maa camanba de ka sigi ma Portugal jamana kɔnɔna la grève général ni o ye baarabila ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o bolodalen don bawo ko sariya kisɛ dɔ de bɛ yen nɔ ko ka baarakɛlaw ka sariya yɛlɛma ni o ye code de travail ye baarakɛlaw yɛrɛ k'a fɔ olu ma jan ni o walew de ye ka daminɛ juin kalo tile 3 in na baarakɛlaw kɛn bɛ ka baarabila kɛ Portugal fan bɛɛ lajɛlen fɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale b'a ŋaniya ka Iran kaw ka gidi ni o ye Mojtaba Khomeini ka o kumaɲɔgɔnya ka sanga ni waati in ye ko kumaɲɔgɔnw ani wulikajɔ minnu bɛ sen na ko halisa susulu tɛ ka jɔ bawo Iran jamana yɛrɛ k'a fɔ ko susuli dɔ kɛra olu ka fɛn mun ye baton dɔ kan o baton susuli kunbɛli de la fɛnɛ ko olu ye Amérique ka daga dɔw gosi Kuwait kɔnɔna la o siratigɛ de la Irankaw kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ kumaɲɔgɔn mun ni Donald Trump bɛ k'a fɔ a da la a ma se a dusukun na bawo kumaɲɔgɔn bɛ sen na kuma mun na o waati kelen susuli bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma ni a dun ma sabali wulikajɔw olu tɛna a bila wa u fana labɛn bɛ ka kunbɛli kɛ nin ko in na ni ne bɛ dan siri an ka wulalen na bamanankan kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka aw lase aw ma k'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don jani kibaru sara bɛɛ lajɛlen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan kunnafoni lasera aw ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo kan bɛn. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, moi je vais te siffler.